غافر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye kari suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani wolonfula shahru zulqada minye hijriya sankalo tani kelena bisuye o fulanay miladi nasaraw ka jate ba fulani mugani woro sankalo nani na bisuye o tani konontonay ambe dawda bugu masjid rajago ambo kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس إلى آخر الآيات. ألا بافواني ألا من قرطالندو نابا حكلي جيكي ko ale ala abe danfeŋo abe sagi ka be kunu qiyama do ka delaw do foanye ka misalaw do foanye. ala ko la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nas. ala ko sankaba wolon fula dali ani duma kololon fula dali o ka gele o kabbo ka teme hadamaden dalika. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ما مغوچامان تو دي دو او دي ياتو يساكا كنون ننكريا او الله تسكا هذا مدين فغا كساغي كي كنو لاغرا چامان تا دو دي كافو ألا مني سانكبا ولون فلاد كدوما كلولون فلاد سانكبا ولون فلاد لي دوما كلولون فلاد لي o ka gele ka teme hadamaden dalika me chaman to do odi ato yesa ka kunun nan kariya. wa ma yastawi al-a'ma wal bashir finye to min nyate fennate foye ani min nya fulakanya be fembeye ala ko nunun tekelenya. والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المشيء. mɔgɔ fana limaniyara ka baara ɲuman kɛ ulu fana ni baara jugu kɛla tɛ kɛlɛjɛ. qalila ma tatadakkarun. mɛ hadamadenw a bɛ taasi ni miiri min kɛ a ka taasi n'a ka miiri ka dɔgɔ. inna sa'ata la'atiyatu la rayba fiha. awa qiyama a natɔ dɔ dɛ sikka t'a la qiyama bɛna qiyama bɛ jɔ sakakunu bɛ kɛ أنا تدو. ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. من مغتشا منتي دالا ودياتو تاكي كبارك قيامي ودياتو بشكالا أدوبا ننكريا. ابن كثير كو
يقول تعالى منبها على أنه يعيد الخلائق يوم القيامة ala ba fo ala min korotalen na ba hakili jigi ko qiyama do ko ale be damfin ko abu uda kurai wa anna zalika sahalu alayhi yashiru ladayhi ko o kanno ale alaka o kanno ale alabulo bi annahu khalaqa as-samawati wal arda parce que ala ay sankabolon fulada ay dugma kololon fulada وخلقهما أكبر من خلق الناس بدءة ويادة أو سانكبولون فلا ذلك كجلة كتم هذا مدين ذلك دامنا للا أنيسا جليلا فمن قدر ذلك مسمى سيرا أما مسمى سيرا كوكي كسانكبولون فلا دا كدوما كلون فلا دا فهو قادر على ما دونه بالطريق الأولى والأخرى أكشي من بأجو كرو أكشي كوكي ودي كاكا كاكي كتمهاري فلوينكا مانا علم من يسان كبولون فلادا كدوما كبولون فلادا ولود دالي كجلي هذا مدين دالي من دالي كجلي أيوكي من دالي بوكرودو أبسو دي لا كتمهاري من كجلي كما قال تعالى قمني على قايا وركونو أولم يرون أن الله الذي خلق السماوات والأرض على قيا لولو ما يوا مسمى سانكبولون فلادا أني دوما كلولون فلا ولم يأيا بخلقهن أما شجع أداللا بقادر على يحيي الموتى ولا بسك سوكنود على من سانكبولون فلادا كدوما كلولون فلادا ما شجع wala bese ka hada maden da kurai qiyamade bala abese innahu ala kulli shay'in qadir ala bese fembela la khalqu samawati wal ardi wa qala ha huna wada kusala koya la khalqu samawati wal ardi akbar min khalqi an-nas walakin akthara an-nas la ya'lamun ako sankabolon fulad dali dum ko lon fulad dali o kabbu hada maden dali me chaman todo فلهذا أودي قصو لا يتدبرون هذه الحجة ولا يتأملونها هذا مدين شامن تفندو أودي أتو نين دليلا وتك تاسريك نين دليلا وتك جات من نين دليلا وما جات من كنا وما تاسيك ناي بس كو تفندو شامن تفندو أودي أتو وما جات من كنا نين دليلا وما تاسيك ناي كما كان كثير من العرب كم أرابو مغتاما تنكرا يعترفون بأن الله تعالى خلق السماوات والأرض ويرتم بجوالا ويرتم بسو وصون جناناي أرابو تاما جناناي قال دي سانكولون فلادا على دي دوما كولون فلادا وينكرون المعاد استبعادا وكفرا وينادا مكاساجي كهذا مدين دا قياما وتنبون ننكريا كاني كيلي جانيا كافريا أني كنا جليا وغير يترفوا بما هو أولى مما أنكروا ولو يرسون نمثما ni okni keli kaka katime uyemin nankarya uyire sonna minna min ni keli kaka katime min ni keli kaka na keli kagele katime uyemin nankarya min ye sankabolon fula dali duma kolon fula daru sonnoma o fana kagele hada maden dali qiyama min uyon nankarya summa qala ko fi alako وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء أي كما لا يستوي الأعمى الذي لا يبصر شيئا كم نفيتو من تفويه والبصير أن من بيالك الذي يرى ما انتهى إليه بصره أن يتالي دالا يرو لا باب بيه من نون تكلين يتشغمي ده بل بينهما فرق عظيم فرام فانشان الديفرنس كما دبن نونو نيغونچ فينيتو اتي فويه اني مي انيا يلي دا ابابيه نونو تكلني چومي بل ديفرنس با دبن نونو نيغونچ
كذلك لا يستوي المؤمنون الأبرار والكفرة الفجار وتشوكو كلين دولا مؤمن نمو أني كافر فاجرون وتكلين بل ما أنك جوني يرولا دوني دي نيجي بونكا سيرين نيوفو فينيتو أتفوي ni anna yata nyata inyeli bedda yoro yora babeye nunu ye kelenya nunu te kelenye choko mide mu'mini mugo nyuman kela mu'mini bara nyuma kela ani kafiri fajiri ulu te kelenye de minye al-imam Qurtubi ako qawluhu ta'ala wa ma yastawi al-a'ma wal basir ay al-mu'min wal kafiru Qurtubi ko ne ayat tawsiri la finyeto ani mimbe yali ko tekelenye akol la nyine munye mu'min ni kafir tekelenye wa dallu wal muhtadi mughfili banti ani mugho kandale kelewunte walladhina amanu wa amilu salihati mugho munun liman yara uye baranyu make wala limushiu alladhi ya'malu sayyiati o fanani mugo te kelenye mugo munu bara jugo kela minna be bara jugo ke wulu te kelenye qalila ma tatajakkarun yo mbalmo ko turuna kunka ambe munna sisa kafir ni islama an kana o bonyogonna o de welelu be sewna jiyan kono wole be welelu la sewna jiyan kono internet wala erenyo beke ulude kasisa ambeke hadama dembe kake kelenye tabulu koni dina kota la ambeka be ode wole libe sena ka difference bo kafir ni islama che ka difference bo tawhidi tigini mushriki che ka difference bo filibantini mo kandalenche ka difference bo sunna mo anichi ewa bidia mo che ka difference bo chiyani ngalonche ka beke kelenye ambode woleli la de atenya fana alama munun fara nyugonka awte se ko lo fara nyugonka de alaye munun fara wulu fara lene do koy alay ko munun te kelenye wulu te kelenye de wulu te kelenye me bi mogo min ba fo ko kafiriya ni islamiyya te kelenye tawhidi ni shirku te kelenye sunna ni bida te kelenye chiyani ngalon te kelenye ka fara ka bo nyogona ha filibantiya ani kanda te kelenye we ede ye dante me bagaye bi ede ko gelentigi ye bi mogo min ko nunu ka difference kelewunte bi ede to ko chiyali kala mogo bolo ede to ko dante me baga mogo bolo ede to ko gelentigi ede to ko ate mugo ka fara nyogon ka ko ate ofe men ninte balawna de ni mugo min be kitabu kala ibe hadisaw kala qala sahal ibn abdullah rahimahullah sahal ibn abdullah salafu salihu da yanni fode alaye salafu salihun nunu tabiina tabiina ala udusukun norode uye kuma udofo o kuma hari atarasi tunte ulutilela o kuma bebe kene de kauntilela sisa ako alaykum bil asari wa sunna sahal ibn abdullah ko rahimahullah ko bawma aye salafu nomina shebo ka kuma ni katabo la yomina ani ciden ka sunna فإني أقاف أنه سياتي عن قليل أكون نبي سرادة سوني وقتي دوبنا سوني أبنا جمان وقتي دوبنا إذا ذكر إنسان النبي والاقتداء به في جميع أهواله سوني وقتي دوبنا نمغم من النبي نما كفوفو يكف مغو كتغو تشيدن وكالا هلا بيلها جموه ولا بوش ونفروا عنه ببولينه وتبروا منه بباريا كبويلا وجلوه بدويا وهانوه بجاشي توصير قرطبي جيجولون فلنا
keme ani bis habani koronto abe nun kuma foy tafsir qurtubi ambola shawbantola aye min jate mina nana de akon bawma aka shebon nomina aka ciden ka sunna mina ne be shira soni wakati dobena ni mo min ciden ka kofo ani ko mo ka tugu ciden ka fembela ubilla goshi ube bolinye ube bariya ka boyla ibu doya ubi jashi am fule o de la bi ja ko bile an ka fara nyogon ka galonka ja ko bile an ka kafirani islamiya ka fara nyogon ka ja ko bile an ka tawhidinu shirku fara nyogon ka ja ko bile an ka sunnani bid'a fara nyogon ka ja ko bile an ka ciyani galon fara nyogon ka ja ko bile an ka filibantani kanda fara ɲɔgɔn kan an b'o de la bi ni mɔgɔ min ko nin tɛ kɛ de sa sahalu ye min fɔ dɔrɔn y'o ye e bɛ lagosi de sa a cogo ka gɛlɛ dɛ a kuma cogo man ɲi dɛ ayiwa ko golentigi do dɛ dantɛmɛbaga de do a bɛ mɔgɔ bɛɛ kɛ bidamɔgɔ de dɛ a bɛ mɔgɔ bɛɛ kɛ kafiri de dɛ a tɛ mɔgɔ de jate dɛ a tɛ fara ɲɔgɔn kan fɛ ninnu de bɛ fɔ tiɲɛ fɔbaga ye bi minnu ko ciden ta sɛbɔ ta nin de bɛ f'u ye n balimaw an bɛ min fɔ fana ni mɔgɔ o mɔgɔ ni min ma bɔ nin kafow la nin tɔnw ni nin kafow la tɔn minnu bɛ nin weleli la sunnamɔgɔ ni bidamɔgɔ taabolo ko t'a la an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ la an bɛɛ ka bɛn a ye bɛn jamana dirali ka baasi t'o la diɲɛ ko jamanaden bɛɛ ka bɛn jamana bɛ jɔ cogo min jamana diɲɛ kɔ a k'o ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ o bɛ se ka kɛ dɛ mɛ taabolo ko t'a la an ka bɛn ko an bɛ diinɛ de dila ayi a bɛ taa diinɛ de tiɲɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan taabolo ko t'a la diinɛ ko tɛ dɛ diinɛ dilalen to dɛ diinɛ dilanyɔrɔ t'o ye dɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan taabolo ko t'a la an k'an ka jamana jɔ o bɛ se ka faamu o ye diɲɛ ko de a bɛɛ de jɛ ɲɛ jamana diɲɛ ko la a bɛ se ka bɛn jamana ka diɲɛ ko la k'o dila mɛ an ka fara ɲɔgɔn ka taabolo ko t'a la pour an bɛ se k'an ka silamɛ diinɛ dila ngalo ayiwa n'a ma fara a la mɔgɔ o mɔgɔ dɔnna tɔn na e laban bɛ kɛ filibanti dɛ e mɔgɔ kandalen ni dɔnna nin to sugu la i laban bɛ kɛ filibanti ye e sunna mɔgɔ n'i ma fara nin tɔn sugu la nin jɛn sugu la i laban bɛ kɛ bidia mɔgɔ de ka bidia dɛfa ka sunna kokariya i bɛ laban o de la don y'o fana fɔ kala ibn batta rahimahullah ibn batta ko ala ka a nɛɛma arafuna unasan ibn batta fana nin fana salafu dɔ ye a ko anw ye mɔgɔw dɔ dɔn kana yasubbu yasubbuna wa yal'anuna ahla al-bid'ah aku ulu ye mɔgɔw dɔ dɔn k'u tun bɛ bid'a mɔgɔw nani u tun bɛ bid'a mɔgɔw danga fajalasuhum wa asaruhunna comme u ye bid'a mɔgɔw sigi ɲɔgɔnya ka bid'a mɔgɔw jɛ ɲɔgɔnya fasbahu minhum u labanna ka kɛ bid'a mɔgɔw ye ibn batta a ye nin fɔ al-ibanatul kubra jijo fulanna kɛmɛ naani ani 75 ibn batta ye nin fɔ a k'olu ye mɔgɔw dɔ dɔn mɔgɔ min a tun bɛ bid'a mɔgɔw nani a tun b'o danga mɛ a ye bid'a mɔgɔw sigi ɲɔgɔnya k'u jɛ ɲɔgɔnya a labanna ka kɛ bid'a mɔgɔw cɛ la an fana y'o ye o mɔgɔw dɔw tun ye sunna cɛba ye jamana in kɔnɔ yan u bɛ weleli kɛ ka taa sunna ma ka bid'a kokari bi olu y'u da de bid'a fɔli la olu yɛrɛ de ni bid'a mɔgɔw bɛ don ka bɔ la ka sunna mɔgɔw k'u lagosi an fana y'o ye dɛ ayiwa nin n'a ɲɔgɔnna caman de tɛmɛna o de y'a to salafu salihu bid'a mɔgɔ gɛrɛ ɲɔgɔnya n'a sigi ɲɔgɔnya n'a jɛ ɲɔgɔnya salafu salihu sira ɲa ye sufiyana olu sira n'a ye ayuba sunkutiyani ibn sirina imamuna maliki ahmad ibn hanbali imamuna safai abu hanif salafu salihu bɛ siran na bid'a mɔgɔ jɛ ɲɔgɔnya ye anw dɔɔni tɛ anw bolo k'olu bɔ koyi limana tanna k'u bɔ
ube siran alanye ka temanka limuna bula ko temanka doni sabati lembu bulo ka temanka me wulu siran na bida mo jenyonya munna ni ma farala kana kabaika hakili la kana fara kabaika doni la ibe laba ka faraka mbedo misali ya fo mbeteme ibn akhili jabalu min aljibal doni kab kuluba do de do metumami aya shendo muatajila ushenna anu be donka bonna bisigu nyogonya ani salafu karamo ni sunna karamo munu nyenyo sorotela ko manafe ku muatajila nunu no bilade amuka kuma mina fasara muatajiliya alabana kake muatajila ayere mona Abu Jar al-Harawi hadisa dombaga ngana abe Bukhari ka karamo la ire Bukhari ya hadisa mina mununa Abu Jar al-Harawi imamuna daru hutuni kalandendero ani daru hutunu tumbe nyugon fe woni Abu Bakr Baqlani unode benna woye ewa joyoro bake silamiyai daru hutunu na benna doro ani akalanda Abu Jar al-Harawi be nyugon fe daru hutunu Baqlani ayamina kambarase me doni kabo ko defo ye dara kutuni soro atunkan ka fo kalande ye mfule kan ni ambrase aye joyoro do de ke silamiya la wode ya to nya ambrase me yere korosa ka qidama amo fo kalande nya ye ale karamo ye ni ambrase doro akoy ba soro ni nyem ko bado ye dara kutuni re mina ka ambrase aye Baqlani ka kitabu nyine ku kala ja Baqlani ali ashariya shira bode ka Abu Jar al-Harawi kera min al-ashari sara al-ashari kana min al-ashariya al-asaira ani asaira sira yere doni ko ko ayasur maghribiya maroko nunuya malik karamo munun be utunte foy kan ni sarafu ya sirate afrikiya sarafiya sira de tumbe malike karande munun tumbe malike ganka munun tumbe a wakata be tumbe sarafiya de ka Abu Jar al-Harawi de nana la sira ya Afrique Abu Jar al-Harawi ka al-ashara sira do Maroko kanata Afrika le de sababudo aya soroni Baqlani ka kitabu de na yukala ni nyefula nay sabana Abdurrazzaq an kanta Abdurrazzaq Badri mare nunu nye depuis mo gotte menonde Abdurrazzaq jalasa Jafar ibn Sulaiman ad-Dabawi Abdurrazzaq sunna keba dode do aye Jafar ibn Sulaiman ad-Dabawi ayode sigi nyogonya ko baro nyogonya jalasahu wa indahu tasayu ayode sigi nyogonya uya soro shia bola uye shia de ale fana labona kake munye shia Abdurrazzaq alabana kake shiaye aye ewa Jafar ibn Sulaiman ad-Dabawi ayode sigi nyogonya doro alabana kake shiaye ayele mana kabo sunnaka nye jole fonne saba nanena Imrana ibn Hattan modo tundo kana min ahli sunna wal jamaa atumbe ahli sunna wal jamaa de ka foka do koroyala fana me aye muso do de ye ajarabila muso inna muso nye kharijiyatu khawariji muso de do abe khawariji sirake muso akwa leka muso infuru ko ana muso inkanda ko ana wele ka bo khawariji siraka na bila sunnaka muso nya yelema ka ke khariji muso nya yelema Imrana ibn Hattan ayele mana kake qawariji kuntige hari ceminye ali faga Abdullah ibn Murjim Imrana ibn Hattan ye baitu de dilakatan ali faga baga sunna mo ngana de tundo me ayele mana ni munye qawariji muso dode ayode yalla jarabela aya furuko ale ba kanda muso nya ke qawariji ake Allah bana kake qawariji kuntige Abdullah ibn Murjim minye ali faga ye baitu bo katano me sunna kramore we ye baitu bo karadu kaka nanin teninye in qadal bayhaqi
بابن فاروق فوقع في الأشاعريات بيهقي هرسا دمبغانا دو ألفنا من ابن فاروق أيود جنيغنيا وجنيغنيا كيرا سبوي بيهقي الأشاعرية شرا آياتا بيهقي الأشاعرية شرا يا سرني ابن فاروق جنيغنيا دي ko lambal mo nonu nyam misal yawde akacca fule kam misal yaw do de fonini nonu tunyi sunna ce bado ewa doni min tumbe nonu bolo doni sabati le min tumbe nonu bolo hari niya tilata tanate on taw bolo bidia mo ye ulu jenge ku yelema ku bu ka sunna ku ko bidia mo ni awde ye donka boke wono fe ku je nyonya ko be kisi amu kala hala ye jamana kono o yere ya fo fana de ku be kolosu dia bema kolosu ma duma o tegala ne ba yede me mana wiya kolosu duruma o mana la kolosu duruma o ni e dade bidiya foli la kaba e ka kuma dola yere ibe sunna mo de keru ka sunna mo de lagosi han donc kam mo wele kata nunun je nyogo nyadu nunun be nyogo na de mana la kolosu duruma mene ama dima hishiya ima atay bolo de la ala kan kisalaka hakki manda annuma wal man kan janto yere la no koni be konnan jam min ke demisenu ye aya yere kolosi de bidiya mugo jenyo nya bar bahari ko misl ashabil bidai kal misl akharibi bar bahari ko bidiya mugo fula be ko mi bunteni de yurifununa abudanahum wa urusahum fi turab ويخرجون أجنابهم حتى يتمكنوا لدغوا bari ko ko bidiya mo be ko mi bunteni de bunteni ba fari korona akunkolo dogo bogo koro cenje koro ka kakkala to kenema a ferelira doro ayiso ewa bidiya mo te segada te nyina de nani sunnan mo be don ka bola abi wole kata benna abe kodo de nyini koy na ferela dongodo abiso min bala ba fo min bala ba ke abe kodo de nyini to da bolode wodi ya to sarafu do ko bidia mo be ko kuno jugu wara nunu wara nin kala nguna nyugo naw e min be nyuman kai ka sogo dama de dondo la be de mina awa mbu bidia mo min be hinna la ka donka boke ko ina ka bede mbali maw na ferela dongoda be de mina awtu do ka salafu bo atu do ka labo atu do ko ciden atu do ka salafu ciden ko man samia bi dajjali falyana anhu akoni mugo ni dajjali kibariya me ima bo amade ewa bidiya mugo ye dajjali fitinu de ima bo amade bidiya mugo ye dajjali fitinu de donc ambe min fo woneli be ka katam min nala de ko te kelenye odiya to nyen kuma fo ala de ko te kelenye mu'mini ni kafiri te kelenye mugo fili bantini mugo kandalen te kelenye mu'mini bara nyuma kila ni fajiri ewa la sosola ala sosola ni junubu ke baga ulu te kelenye de ala de ko te kelenye u te kelenye fana u te se ko fara nyonga aben galon ni mugo trompe de la durani palasi nyunu ni joyoro nyunu to nyini me kafu be se fara nyonga ala ye munun fara u te se ko fara nyonga de awa ni mugo min nyem ni fo bi ede anya fo chogome ede ko jugu kala ede danteme bagay ede ewa ko gelentigi ede be mugo sagi kofe ede te benfe wallahi am be benfe mais am be benfe munka ala li haqq am be salamu benfe mais am be benfe tinyade ka am be benfe ala al qur'an wa sunnati ala fahmi salafu salih am bo benfe de ni mugo min ko be am bo be o beyina am bebe o beyin ko am bo beyina de mais ni be min to yan to la koy abe ñu ni na ko sunna mugo ni karasan kala benna sunna mugo ni bidamo benna sunna bonu tabulo abe ama be koy ani munu be ñogon fa no de benna ulu doronde sunna mugo ya wallahi sunna mugo be jamana en kono lu dada wute kuma no be do min ko ka sujuru la sunna ye o be bara min ke sunna be minya sunna ye
akacha kateme minum bo kuloni takana sagila chelay nonun doronde sunna mo koy awni nonun de benna me hani sunna mo to ma be koy sunna mo be jamana kono lute kuma yere me ulu bun ka bato de law ka so kono kam misiru law u ka daw kele ala sunna deme ala bo daw ke kam minya sunna nonun ka takana saginu don ka boni kuloto nya sunna ala kan sala kan tanga ala ka hakriman duma munun te sega fara nyogon ko te sega fara nyogon ka ala ka wa munun be bidani feuna ala ka hakliman da nulu fana ma ku kanda ko bila qur'ana ni sunna ka la fahamu salafu salih qalilan ma tatajakkarun ay ma aqalla ma yatazakkaru kashiru minan nas mana hadamaden chaman kam mirina kattashi kaddugo summa qala ta'ala ko fi alakum masamin qurtalendo inna sa'ata la'atiyatu alako jiya sha ko abewna de qiyama benade ay lakainatu wa waqi'atu kefendo abeke la riba fiha shikatala walakin aksara an-nas la yu'minun me mo chamante limaniya ay la yusaddiquna biha mo chamante qiyama mo chamambe ute qiyama nalit tinya bal yukajibuna bi wujudiha ube qiyama wa jolire uba galon tigade وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين وقال ربكم أو تجي ألكم ادعوني أستجب لكم أين ألا ولن كجابي إن الذين يستكبرون عن عبادتي مؤمن بو يربونيا كابوني على كبتوما ميني على ولي سيدخلون جهنم الداخرين سوني ولبر جهنم كنو دغيا ليل هذا من فضله تبارك وتعالى وكرمه بن كثير كون ني على كفسمانتياي على مي هيرا كاتشا كوروتا لندو اني على كفونان سريا أنه ندب عباده إلى دعائه على آدم دون لسو أياك جو لسو كوكالي على ولي وتكفل لهم بالإجابة كغارنتي تاوية كوابو جابي كما كان سفيان الثوري يقول ومن سفيان الثوري تنبافو تشغمي يا من أحب عباده إليه من صالحه أقويا مسا مسمى ni eka jom min kadiye min bi deli eka jom min kadiye min bi deli fa aksara suwalahu awa ala ka dalili chaya na ka dalili chaya eka jom min kadiye eka jom min bi deli na bi ka dalili chaya ode kadi e alai wa ya man abkhadu ibadihi ilayhi man la yashalu ya masa مسام إكا جومين كونيالينو كتيما مينتي دلي وليس أحدك ذلك خيرك يا ربي فيتو أوشولا ني إيه على تنتيجي على ني إيه على تنتيجي على ني إيه على تن فيتو أوشولا وفي هذا المعنى يقول الشاعر ni mana la baytu ke lawo ni mana fo sufyan sawri sufyan fule kam min fo sufyan sawri fule kam min fo ala fule de ala ka jom min be ala delika ala ka delili chaya ede kadi ala me jom min te ala deli ala be e kode e kone yalen do kata alama jom bo chola hada madem fule ke komi baytu ke labina fo allah yaqdab إن تركت سواله وبني آدم حين يشأل يقدب بيت الكلام ينفو أكو على بدمي كرو ني على كدليل تويري على بدمي كرو مي هذا ما دين ننفله ني على دليل دروا بدمي كرو على بعد دليل كلا دفع من تعالى دليل بدمي كرو مي هذا ما دين فله ني كوني يا على دليل دروا بدمي كرو ni ma ala deli ala be dimi koro ni ala ka delili to ya be dimi koro me yi hada maden deli dro be dimi koro hada maden kelen kelen be de ulu ba fe de makko tigi haju tigi
ni haju ni makomin bila ikana nyafo ala yade aka nyana bo yo o hada maden kelen kelen umbe wulu ben ni sonja ka fen nyinu fede iki haju nyinu fede wulu ben ni sonja no de fonen siru do be hada madona manchade wulu ben ni sonja na de min beta ka haju yirula katika mako yirula kata deli o de kadai no manchade o mancha hada madona de buna basi de la ko fa ko mo dama do be alete siku sara ya fo mo kono ni mo min ni haju ya soro amma mo siye mo min kan katafe akinde mekani haju nyana bonila ni buna basate atigi nana nefe ko haju nyana boni ni ne buna basa ko alete siku tigi sara ibuna bas ako mo dama do be alete siku sara akanya na maya kono ayo fo mo kono mo min ni haju gelendo ya mina aka haju amanya na bo bagasi suralat ala ta kofe ni ale buna basite anana alefe ko aka haju nyinini haju nyana boli nyine alefe ko alete sega ninti sara awu nini mo diara chogo teremi fantan ni teremi beto nyugo fe santa samuga ma ateri manjare fanta fonia kera fantan wasale de ni ka kote shama de abese ga tiri nyugo fe mi ekera mo de ni komin nana a karasan nimbe de e karasan chalaba ni kan numero ni telephone do ni kan numero yera dro abe tike abe kan numero bloqué yere ina te nyugo soro tuguni na politiki min ni ani fantan kera nyugo fe santa samuga wakati har betriya ba nola ha onna politiki alata ko fe o katano de sino sinya fula yen na politiki ya nyina fe sinya fula onyana bora sinya kele onyana bora fula na nyana bora sabanna farala nini ma faraka bonni na kaninke ayre awu be na yiye dro anyabe kum he ninna to fule tuni na ya sore ma e jonna rabe do kono aya fo konte kombora o ye hada madende te ala koy ka deli abiso anni Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu karisamina Nu'man ibn Bashir malaka je ka bo qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko alaka ciden ko alaka tanuna kishibaka inna du'a huwa al-ibadatu ciden ko du'a fulede batode do dawo ye batode o de ya to ni yesu wala kera mushriki shirku kuma ba parce que batode du'a ni yesu wala mogo nyuma wolijo aba ka jamana la o be kungo kono la ale be dugu kono o be dugu wera la be dugu wera la ni kono na filela ina ya fulana karasan ni nyana bonye ikera mushriki shirkul akbar mukhraj min al milla ikera mushriki kumba ba ila bora islamia kono parce que woleli ye batode wodi ato ayan nyire yode fo ako ayen wole mbawu jaabi innal ladina yastakbiruna an ibadati ama fo anda wati an ibadati mogo munum bu yere bonya ka bonne ala batoma ni ya yiranna aya ya yiranna weleli ye batode ni ya weleli do yoro la minte ala ye musrikiya ke hadisa fana ya yiranna inna du'a huwa al ibadatu du'a fulede batode do batu fana ate daga kaddo yoro shini alate do ye bato de ni bato do yorowere do ye bato ni ya do yorowere min tala ye musriki yake tuma mi Nu'man ibn Bashir nin fo ko cidenye nin fo cidenye summa khara o ko fe cidenye aya kala aduni astazibu lakum innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin tuma mi cidenye nin fo ko fe aya kala donc ni ya yiranna ko weleli ye bato de kana weleli do yoroshi ni alate وقوله تعالى ناكو ألاكو وقوله أجا وجل ni alako masammin ka bakro taleno innal ladina yastakbiruna an ibadati ay an du'ai wa tauhidi mo munum bu yere bonya ka bonne alaka welelima anin ka tauhidi sayyidu quluna jahannama dakhirin soni ubedo jahannama kuno doyale ay sakhirina haqirina i doyale ujasile ani amru bin shuaib ani abi an jaddihi anni nabi sallallahu alaihi wasallam karisamina kabo amru bin shuaib ma kabo afama
كابو مكما كابو النبي ملك تنونا تشبك قال كوتشيدون كو يهسر المتكبرون يوم القيامة أمثال الجر كوتشيدون كو يوم القيامة دو يربونيا باغو جيا كونو منون تنبو يربونيا جيا كونو يربونيا باغو يوم القيامة دو ني ألابو ناتي قيامة كنكا أبو دوغو ياري كومي دنغني بلني فتني دي قيامة كنكا ودوغو يالين دي بيولي دو قيامة كنكا كومي دنغني بلني فتني ودوغو يالين دي كومي غوشوغو دي في صور الناس ما هذا مدين سورة دي بولا فنا دي وهذا مدين لما ودي دي ميالا بو هذا مدين دو دوغو يا كاكي كومي دنغني بلني مغوشي ينكرو يعلوهم كل شيء من الشغار هم في بقيامة كنكا أبebe ولود السامفي دوغيالي برو أبebe ولود السامفي حتى يدخلوا سجن في جهنم فو أبتو دو جهنم كسو دولا يقال له بولاس وجهنم سو وجهنم كسو وبافو بولاس كوري مونيه مانا نمو من دونا ولا بولاس يجيكي تيجي ni donna o jahannaba kaso ina e jigi tigara ka bonne ma bela o jahannaba kaso to yewde jigi tige kaso ni donno kaso le jigi tigara ka bonne ma bela ta'aluhum an-nar al-aniyar ewa tasuma ufana ka tasuma de be yanga uka kujani narun nirani jamude al-aniyar mana yaro tasuma be janiri deke bo o tasuma sugu fana be tasuma to janide komi tasuma to be janini ke tukume ale fana aka juguya koso aka farinya koso aka kalaya koso ale fana be tasuma to jani komi tasuma be fenwore jani tukumire tasuma ka tasuma de ale wode be korota yire bonya bagaw ka jahannaba kono yusqauna min tinatil khabal ubu la dumuni tinatil khabal mana bogo sugu do de mal khabal fana kore mun fasad min bu far kulo ciya khabal ye fasad hadisa ciden yere yo o tawsi tinatil khabal tawsiri usaratu ahli nari tinatil khabal ye munye ni tasuma dunke jahannaba do nu be jani u jani to jolim min be bola ne min be bola ji min be bola de o de be fara nyogon ka kadi ni yere bonya bago ma jannaba kono no badu no ya do abu fara kolo be cinya ala kante jannaba ma ala kantanga awon bari ma yere bonya ye jumaye ciiden ko man la yadkhulu al jannata man kana fi qalbihi misqala jarratin min al kibar ciiden ko mugo tedo ar janna kono denga bileni fitini hakke yere bonya be mugo duskun kono itero janna itero ar janna kono ceedo ko ciide manni mugo me ni ye fini nyumaundo ye samara nyumaundo odo ciide ko ay wote yere bonya yo ala cikanya be fenche ni defe al kibiru bataru li haqq wa qamtu nas ciide ko yere bonya minye kacinya nyoni kibba cinyama yere bado min fora alaka aya de foriye ciide ka hadisa de fule ka foye ciide fule ki foye ibanna cinyama kacinya nyoni ewa ibe jobela fana ciden ko ninde to ko yere bonya ni miskala jara dengnya bileni hakke yere bona ni nyanyu gona cinya bani ka cinya nyoni ki bama abe mo duskun kono ciden ko ete do war janna kono be ta janna barala kan kisi kantanga ko mi wakati seraya subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik غافر آية بدر ورملا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن
أكثر الناس لا يعلمون.